embouteillage. O kɔrɔ ye di an ka kan. Wula fɛ an ka sirabaw kan an ka lumalaw la sɔrɔli bɛ gɛlɛya. Mɔgɔw sen bɛ sumayali min kɛ u ka lumalaw la sɔrɔli la n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko embouteillage. O kɔrɔ ye di an ka kan. An bɛna embouteillage de ɲɛf'i ye an ka Mande forobakan na. O la n'a fɔra ko embouteillage ale tɛ dɔ wɛrɛ ye bolimafɛnw bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn kɔ ka siraw de kan walasa k'u seyɔrɔw lasɔrɔ. O la an b'a dɔn k'a fɔ bolimafɛnw tali kun de ye walasa an k'an seyɔrɔw lasɔrɔ teliya la. Nka ni tagali o lasumayara a bɛ fɔ o de ma ko embouteillage. A kun ka ca. Accident bɛ se ka k'a la. An bɛna accident ɲɛfɔ. Sira yɛrɛ dɔgɔyali fana bɛ se ka kɛ a kun dɔ ye. O sumayali o bɛ fɔ cogo di an ka kan na? A bɛ fɔ o de ma ko yɔli yɔli. Ni tagali tɛ ka se ka kɛ teliya la a bɛ fɔ ko u bɛ ka taa yɔli yɔli. O la bolimafɛnw bɛ sumaya tuma dɔw la i b'i sigi f'i bɛ ɲinɛ tagali yɛrɛ kɔ k'a sababu kɛ tagayɔrɔ tɛ yen. Bɛɛ nanen don ka na u kun sɔri sɔri ɲɔgɔn kɔnɔ bawo sira ka dɔgɔ walima ko gɛlɛn dɔ kɛra sira kan min bɛ kɛ sababu ye ka tagali k'a lasumaya k'a bila yɔli yɔli la. Bi ta tɛmɛnen kɔfɛ embouteillage bɛ fɔ an ka kan na de ko yɔli yɔli. O kɔrɔ ko senmafɛnw walima bolimafɛnw olu tagali dɔɔni dɔɔni ɲɔgɔn kɔ. O la ni nin kumaden in diyara i ye kana ɲinɛ k'a lajɛnsɛn walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka an ka kan kumadenw caman dɔn ka fara a fɔli ma k'a fɔ ko nin tɛ se ka fɔ an ka kan na. An ka foli b'i ye.